Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ su dabaga tɔgɔ ko Cisco an b'i fo k'i barikada franchement i ka dɔnkili jara ka bɛɛ lajɛlen fo Mali sɔrɔsiw k'u fo ka armée Mali fo u ye an bɛ armée Mali bɛɛ lajɛlen fo ka Mali tenidonna bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔsiw fo ka gendarmew fo ka policiw fo ka douaniers fo ka eaux et forêts fo ka bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah rabbil alamin 22 wa 22 kɛra Mali yɔrɔ bɛɛ donc 22 kɛra Mali yɔrɔ bɛɛ Kidal yɛrɛ vraiment u y'u ka vidéo caman 22 fêtera Kidal drapeau lajɛlen fo 22 ko alhamdulillah ni 22 jara koyi a jara an y'a kɛ cogo min na wa kɛ cogo ɲɛna segukaw bɛ fo bɛɛ ka 22 jara mais segukaw bɛ fo 22 fête la bon segukaw ka 22 o ni mɔgɔ ta tɛ kelen parce que segu bamananya bɛ bosow ta bɛ fête segu sɔmɔnɔw ta bɛ bamananya bɛ mobili boli bɛ segu o ye kɔrɔlen ko ye kayikaw bɛ fo franchement kulukuru Sikaso Mopti Tombouctou Gao bɛɛ fo Kidal ka ta jara koyi donc alhamdulillah rabbil alamin vraiment ni ko mɔgɔ min nisɔn ka di k'a ka tasuma fiyɛ n'a nuji ma faga daji b'a faga anw ta y'an faso ye minnu fana bɛ k'a fɔ ko 22 ma fêté ko drapeau ma siri Bamakɔ 22 drapeau de bɛ 22 fêté ni drapeau b'a fêté n'aw jala kana to drapeau kan drapeau yɛrɛ kana ye mais ni 22 fêtera a fêtera koyi maliden bɛɛ ye 22 fêté wa drapeau minnu ta ye drapeau ko o tigi tɛ drapeau ye koyi mɔgɔ ma sari o tɛ drapeau ye koyi drapeau fa o fa bɛ drapeau la malidenw ka fa don ni malidenw y'a fêté ni drapeau bɛ se k'a fêté drapeau ka taa fêté kɛ drapeau ye min n'i taara sugu la ka taa popilini 60 la san ka nɛrɛmuguman 60 la san ka bilenman 60 la san ka binkɛnɛma 60 la san o tɛ drapeau y'i bolo fa de bɛ drapeau la fa o fa bɛ drapeau la malidenw ka fa tɛ ni malidenw y'a fêté ni mun ma drapeau ala kana to o ka drapeau ye n'a ye Mali ja sini bɛ an bɛ drapeau yɛlɛma koyi drapeau ala m'a d'anw ma a ma bɔ kuranɛ kɔnɔ a ma bɔ bibulu kɔnɔ anw de y'an ka drapeau ka ye n'a y'an ja an b'a bɔ a la wa aw bɛ na aw kodɔnbali na aw bɛ na nin ye Mali drapeau de ye Mali ni drapeau in tɛ Mali drapeau fɔlɔ-fɔlɔ ye koyi Mali drapeau fɔlɔ-fɔlɔ tun tɛ tan est ce que e b'o kalama ɔ n ko kanaka kun dɛsɛnnen don a kɔnɔ version rouge ka kanaka dɛsɛ a kɔnɔ kanaka ma bɔ a kɔnɔ e bɛ ko dɔn e bɛ se ka fɛn fɔ drapeau la ko 22 fêtera dɔ b'a la ko drapeau ma ye Bamakɔ e ni ala cɛ ninnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la e m'a ye kɛ sinon a fêtera yɔrɔ min na drapeau tun bɛ yen koyi e ta ye drapeau de ye ayiwa anw ta ye maliko de ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka barikada minnu fana bɛ k'a fɔ k'an y'an ka 22 fêté i y'o faamuya wa pavier goudron de kan pavier la ilaha illallah i b'a dɔn vraiment c'est à dire suruku tɛ fɛn ɲuman d'a bɛnkɛ den ma quoi ko 22 fêtera pavillon de kan quoi hali n'a y'a fêté pavillon kan kɛ a kɔni fêtera anw m'a fɔ pavillon a kɔni fêtera aw ma fêté pavillon kan o 22 kɔni fêtera a banna an ka 22 fêtera wa 22 fêtera wa fêté pavillon ma a y'a faamuya wa parachute si ma bin dugu ma wa an ka avion si ma bin i y'a faamuya an ka avion ma bin a bɛɛ fêtera wa a bɛɛ jara i y'o faamuya wa dɔw ta ye kɛlɛkɛcɛw yirali ye mais kɛlɛkɛcɛ t'olu bolo koyi donc k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada ok alhamdulillah rabbil alamin an ka 22 jara koyi bon minnu fana bɛ k'a fɔ ko mun tuguni ko 22 fêtera k'a ma fêté Bamakɔ dɔw yɛrɛ ne yɛrɛ tulo bɛ dɔ la 22 ma fêté Bamakɔ 22 ma fêté Bamakɔ n ko ATT delila ka taa 22 fêté Kidal n ko 22 delila ka taa fêté Segu n ko 22 delila ka taa fêté Sikaso n ko 22 delila ka fêté 22 delila ka fêté fo Gao o tuma o 22 minnu taara fêté olu tɛ ko ye n'i y'a fɔra 22 n'a ma fêté capitale la dɔrɔn 22 tɛ a cɛ i t'i da de i tɛna ni kuma ɲɛnɛman dɔ ye n'an ja 22 bɛ taa fêté dugu o dugu n'e ko a ma fêté Bamakɔ o bɛ se ka kɛ kojugu ye de an t'a kɛ Bamakɔ koyi n'an ja an b'a kɛ Bamakɔ n'an ja an t'a kɛ Bamakɔ ni ma ja Bamakɔ kan
ne ko 22 ma fête bon marjanyari ka famille ma mu feta kun an ka 22 jara kuyi wa an dalen no an yɛrɛ la wa an falen no an yɛrɛ la an ka surasiw dalen no yɛrɛ la n'a ma ja mɔgɔ minnu ye an tɛ taa kɔkɔ an tɛ taa ba kɔkɔ an tɛ taa allié ɲini walasa ka na mɔgɔ si kɛlɛ an tɛ taa CEDEAO nɔfɛ ka na dugu si kɛlɛ an tɛ taa ONU nɔfɛ ka dugu si kɛlɛ an tɛ taa i y'a faamuya wa Union africaine nɔfɛ ka dugu si kɛlɛ an mago foyi tɛ allié la ok an yɛrɛ b'an ka kɛlɛ kɛ an b'i ka kɛlɛcɛw minɛ ka sɔrɔ an ma taa CEDEAO nɔfɛ wa ne de mago b'u libéré la i bɛ taa CEDEAO nɔfɛ a kɛra mercenaire a ma kɛ mercenaire i b'u yɔrɔ dɔn Mali la i tɛ n'u nɔfɛ i tɛ n'u nɔfɛ cɛ hey n'i ye kuma cayalen halisa i t'u yɔrɔ dɔn i b'i taw yɔrɔ dɔn u bɛ Mali la koyi Mali la Mali ma se ka Kidal libéré Mali ma se ka Kidal libéré o ye tiɲɛ Kidal ye jamana de ye koyi mais e ka 46 soldats i ma se k'olu libéré koyi e ka n'olu nɔfɛ Mali la ba ye Mali tɛ dugu ɲɛnama ye mais ni dugu fitinin sera ka i ka 46 soldats minɛ dugu fitinin e ma se ka n'olu nɔfɛ i y'o faamuya wa Mali ma jɔ dugu jɔbali n'o sera ka dugu jɔlen ka surasiw minɛ dugu jɔlen ma se ka n'a ka surasiw nɔfɛ aw bɛ mun de nɔfɛ halisa Mali y'aw ka surasiw minɛ Mali ma taa ONU na Mali ma taa États-Unis n'aw taara États-Unis o kuma la i t'a dɔn ko dɔ bɛ yen aw b'a fɔ bi mercenaires sini aw b'a négocier sinikɛnɛ aw t'a négocier o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de mais Assimi Goïta n bɛna kuma dɔ de fɔ a ɲɛna a tɛ nin mercenaires ninnu bɔ télé la an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ aw ka ko fana nin ko in bɛ ka caya dɛ a tɛ ninnu bɔ télé la sa wa a tɛ ninnu di journalistes ma sa wa mun de b'aw yɛrɛ bali ka ninnu yira mɔgɔw la dɛ 22 tɛmɛna aw t'u yira mɔgɔw la aw y'u bɛɛ bɔ kɛ aw tɛ bɔ télé la mun na ou bien o fana ye loi violée dɔ de ye aw t'u bɔ mun na aw t'u ɲɛda bɔ mun na aw t'u bɔ journal la mun na aw t'u interviewé mun na a t'a yira mɔgɔw la ko jo b'aw bolo mun na mankan in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ mercenaires ninnu ye baliya tɛ wa u interviewé baliya tɛ wa mun na aw t'o kɛ de Libériens do Ghanéens do Centrafricains do Béninois do i y'a faamuya wa a t'u yira mun na a t'u yira mɔgɔw la mun na a t'u yira mun na de n'aw ko aw b'u yira mun de bɛ kɛ ko in bɛ yɔrɔ min na a ser'o de la a t'u yira mun na dɛ mɔgɔw bɛ k'aw défend diɲɛ bɛɛ bɛ k'aw défend Afrique jamana bɛɛ bɛ k'aw défend mais attends a tɛ jo d'aw yɛrɛ ma a tɛ jo d'aw yɛrɛ ma a t'u yira mun na a t'u interviewé mun na ni minnu bɛ anglais fɔ anglais fɔla tɛ Mali kɔnɔ a tɛ maliyɛn anglais fɔlaw bila k'olu ɲininka mun na kan jumɛn bɛ yen ko bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ k'o fɔbaga dɔ tɛ Mali la a t'u yira mun na de mais attends n ko seere tɛ mɔgɔ min na o de bɛ Ala kale ni seere b'aw la seerew b'aw bolo yen nɔ o ye mercenaires yɛrɛ a t'u labɔ mun na mais aw yira mɔgɔw la où est le problème ni sera kɛlɛ yɛrɛ la ne tɛ nin kɛlɛkɛyɔrɔ kun dɔn a t'u yira mun na donc alhamdulilayi rabbil alamina ni mercenaires kolonden ninnu i y'a faamuya aw de bɛ ka dimi don aw yɛrɛ la Irisiw ye Ukrainenw minɛ Irisiw kɛlen ka Ukrainenw minɛ i y'a faamuya Américains ka mercenaires minnu tun bɛ Irisiw y'u bɔ piyan k'u interviewé piyan Européens minnu tun b'a la u y'u bɔ piyan k'u interviewé piyan donc aw ta b'aw ni minnu cɛ CEDEAO wa CEDEAO n'a y'u minɛ ka t'u interviewé jɔnni bɛ se k'a fɔ k'o tɛ kɛ mɔgɔ ni marifa nana aw ka dugu la i y'a faamuya aw y'olu minɛ aw kɛlen don k'olu minɛli fana kɛ i y'a faamuya dogo ni dogo ye aw kɛlen don k'olu minɛli fana kɛ i ko jakumabo aw kɛlen don k'olu minɛli fana dogo i ko bamukuncika musoko mais donc maintenant ça aw fana ka jo d'aw yɛrɛ ma i y'a faamuya minnu bɛ k'aw défend aw ka jo d'olu ma a y'u bɛɛ minɛ aw k'u bɛɛ yira mɔgɔw la a banna où est le problème donc ne bɛ se ka mun fɔ aw ɲɛna o y'o dɔrɔn de mercenaires do mercenaires tɛ o a y'u minɛ o a y'u bɔ télé la jama k'u ye jamana k'u ye ok yafacogo foyi t'o ma ou bien Assimi Goïta i y'a faamuya i k'u bɔ k'u yira u ka da la u ka ɲininka u k'a fɔ olu ye mercenaires ye a ka Aisha Kone wele a k'u bɛɛ siri juru la ka juru di Aisha Kone ma a ka t'u di u ka jamana mɔgɔ ninnu ma ye c'est tout anw de ye malidenw ye ko a ye san pɛrɛn jigin a do don ta a do bɔ ta a do ta kun ONU na
ado yɛrɛ bɛ cɛkɔrɔba bɛ ɲininka bi a yɛrɛ tɛ se ka kuma ko min na o ni CEDEAO ni kiriti karata a banna pewu Mamadou ni an balo y'an jama i kunna bɔm jigin a kan ɲɛ bɛ Ivoirien ɲɛ bɛ Guinéen ka vidéo kɛla dɔ bɛ États-Unis n t'a tɔgɔ dɔn ko général cɛ n terikɛ i tɛ général ye koyi k'i bɛ États-Unis ko général fɛn dɔ ko Guinéen dɔ don ko le général Guinée vidéo kɛla bɛɛ général kelen de bɛ Guinée vidéo kɛlaw la i m'a faamu o de ye l'enfer de la vérité l'enfer de la vérité ni e kɛra général ye l'enfer de la vérité bɛ kɛ jumɛn ye Guinée e kɔsana vidéo kɛla i bɛ t'i da États-Unis ko Mamadi don ta Mamadi bɔ tan Mamadi de ye Guinée faama ye ko n'i ma kontan Mamadi b'i faga foyi tɛ bɔ a la i fa tɛ se Mamadi la i ba tɛ se Mamadi la mɔgɔ ma wolo aw kabila la depuis Ala y'aw siya da mɔgɔ ma wolo a la mun bɛ se Mamadi la i b'i sigi États-Unis Mamadi don ta nɛ Mamadi bɔ tan n'a nɔfɛ kɛ Alpha Condé a minɛna a bɔra fanga la n'o tɛ bɛn ma i bɛna a nɔfɛ moi je te dis la pure vérité Guinée était général Guinée vidéo kɛla ne balago de Guinée vidéo kɛla la Guinée vidéo kɛla bɛɛ fara ɲɔgɔn kan vérité de l'enfer c'est lui le général c'est lui le général i y'a faamuya wa o kɔfɛ Marama Siré aussi est général et toi tu es qui tu n'es rien et kɔsana vidéo kɛla t'i sigi la ko de Mamadi a peur de quoi si Mamadi a peur il vient au Mali Mamadi a peur de quoi Doumbia de Guinée faama ye Doumbia de masakɛ Serou Dalen Diallo, moi, ce que je te dis, tu as 1000 chances d'être le président de la Guinée. Moi, je te le dis ça, mais il faut écouter très bien ce que je vais te dire. Restez calme. Parti foyte la Guinée Kelengo. Alpha Condé ka parti tira. Et ka parti be Serou Dalen Diallo. Ini sordashu ni nu benala, ika président la keleno. Ni sordashu ma bela billahi talai, ika sambinani parti ou babla fierté la. I ka san 40 sɛgɛn a bɛ kɛ fu ye i ka san 30 sɛgɛn bɛ kɛ fu ye i ka parti n'a fanga ni sɔrɔdasiw ma bɛn a la bilayi tala i bɛ regretter parce que sɔrɔdasiw de ye sɔrɔdasiw ye i b'a dɔn prêt Serou Dalen Diallo il faut bien écouter avoir la paix avec les militaires écouter les militaires sois sage avec les militaires et il faut pas être pressé trop pressé que la musique te danse mal nkana mɔgɔ si lamɛn la Guinée Maninka et Fla à bête de Guinéens. Sordachou de Befangala et Serou Dalen. Toi, avec tes partis, vous le savez très bien que c'est pas. Toi, tu ne pourrais pas faire quitter Alpha Condé. Il va tuer. Il était capable de tuer tous les peuples de Guinée. Tu le sais très bien. Alpha Condé, il avait fait 3e mandat et il était le président. Qui pourrait les chercher? C'est Doumbia qui est venu le chercher. Donc c'est Doumbia le président. Maintenant, toi, Serou Dalen Diallo, tu as quoi à faire? C'est de te calmer, d'écouter les militaires, essayer d'avoir la paix avec les militaires, essayer d'être aux côtés des militaires. Tu as la chance d'être le président de la Guinée un jour. Sinon, si tu ne t'attends pas avec le militaire, tu vas regretter et ton parti, il va échouer. Tu le sais très bien. Depuis le temps de Sékou Touré, toi, tu étais ministre. Tu le sais très bien. Depuis le temps. Tu sais très bien. Donc, il ne faut pas que les peuples vont te pousser pour ton père. Fais attention. Tous ces peuples qui crient là, tous les Guinéens qui te défendent là contre Doumbia, qui te poussent pour aller attaquer Doumbia et tous ils veulent ton shit. Tu sais très bien que après Doumbia, tu sais très bien, il n'y a pas un autre parti en Guinée. Toi, ton parti est planté au Sénégal, Mali, Guinée, Guinée-Bissau, Cameroun, France, États-Unis, c'est-à-dire Belgique, Europe, Italie, partout. Donc, il ne faut pas être pressé. On ne peut pas créer un autre parti. On ne peut pas créer un autre parti, avoir la base avant l'élection en Guinée. Serou Dalen Diallo, je te dis la pure vérité. Donc, mais, vas-y doucement. Essayez d'avoir la paix avec les militaires, Doumbia et ses hommes. Écoutez Doumbia et ses hommes. Essayez, c'est-à-dire de donner des bonnes idées
Est-ce que tu vois, avec un Doumbia et ses hommes, et il ne faut pas être pressé, tu vas être le président de la Guinée, Conakry, Billahi Talay. Moi, je te le dis ça. Mais si tu es trop pressé, tu ne vas jamais être même le gouverneur de Guinée encore. Serou Dale Diallo. Voilà ce que j'ai à te dire. Il va d'après. La Guinée Fama Doumbia. A diara mɔgɔ min ye Doumbia ye la Guinée faama a ma diya mɔgɔ min ye Doumbia ye la Guinée faama mɔgɔ min bɛ Doumbia fɛ Doumbia ye faama mun tɛ Doumbia fɛ o tigi bɛ palais yɔrɔ dɔn Doumbia taara palais la ka taa Alpha Condé n'a ka mɔgɔw i y'o faamuya wa ka garde corps bɛɛ faga ka kɛ président ye n'a ma bɛn mun fa n'a ba ma o fa n'a ba ka taa palais la Doumbia bɛ yen Doumbia bɛ palais la a n'a ka cɛw bɛ palais la i y'o faamuya wa n'a ma bɛn mun ma o ka taa Doumbia sɔrɔ mɔgɔ si kana n'an kulukɔrɔla tɔrɔ bɛɛ bɛ Doumbia yɔrɔ dɔn. Ok, voilà. Regarde famille wa. Voilà, donc ma chama négate on a quoi. Voilà, Doumbia, voilà la vérité. Mounou miga fo non Serou Dale ya famille wa Doumbia nana a te fait ka bo fanga la de al ni Doumbia ma bo fanga la mumba. Papa Alpha Condé papa manyena bo aw beba kalama la Guinée Doumbia nunu nana ok général munu be depuis général munu be nu ka koroni ala e tile saba awu beboyi ya fama wa eta ka so minele no aya bedi a be libéré mais jamana bi jotene Guinée on na korotra Doumbia ma o ma ye Mali la e Asimu Goïta nale kana ni bandaouye ni Maléon kun korotra ko jugu kun ta do ko Asimu kai Asimu nana kana ni bandaw ye ni Maléon kun presera donc aw fana be Doumbia kono de n'aw korotora Doumbia koro aw be sara dugu cɛ wallahi n'aw korotora Doumbia koro ya fama yɔrɔ aw ka jamana filɛ ni aw ka jamana filɛ kan kisi ala kan kisi o ma aw bɛɛ b'a kalama n'aw fana korotora Doumbia koro aw be sara kulu dugu cɛ Maléon bandaw nana ya fama Asimu ye coup d'état ko nana ni bandaw ye ya fama ka san kelen ni dɔɔni kɛ Malien n'u kun pressera wallahi an kun tɛ u kun bɛ Asimu gɛn tabla one love à vous tous Mali sɔrɔsiw k'aw fo franchement Mali sɔrɔsiw aw bɛ fo k'aw barikada vraiment n ye n ka fini sɔrɔ sɔrɔsiw ye fini bila ka na kura ko n ka don ko ka 22 fêter vraiment alhamdulilayi n y'a don a n'a kepi Mali sɔrɔsiw a san kɔni u ko hali ni n bɛ fɛ ka don sɔrɔsiya la quoi ko n ka taa quoi n ko non n ko vraiment an bɛ yɔrɔ min na an tɛ se ka sɔrɔsiya gɛrɛ donc a banna ka Mali sɔrɔsi bɛɛ lajɛlen fo 22 jara one love à vous tous kana balaba a dan sɔrɔsiw k'aw fo ka polisiw fo 22 jara Asimu Goïta k'aw bɛɛ lajɛlen fo 22 jara ko Kidalikaw Kidal commandant vraiment 22 jara quoi 22 kɛra Kidal a bɛ bɛɛ ɲɛna k'o tɛ se ka kɛ an y'a kɛ hali Kidal n'o ma ɲɛ mɔgɔ min ma sa mun bɛ drapeau ko kuma na version rouge ma ye dɛ n'an yɛrɛ bɛ fɛ ka version an yɛrɛ fɛ k'an ka jamana kɛ ka sɔrɔ drapeau t'a la version rouge hali n'o bɔra la ni Mali bɛ yen ka ban a banna quoi ya donc an ta o de ye quoi a banna pewu one love à vous tous an ka kuma man ca o bɛɛ lajɛlen fo an bɛna video kɛ bi